Ka ɲɛ ka kasɛti fa Alhaji Isa Sakɔ ye, n'an b'a wele ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ. Ni muso Hawa Danbɛlɛ ani n dɔgɔkɛ ni n terikɛ min ye Vieux Daraba. Alhaji Bɛtɛlaye, barika da Ala ye, ka barika da kira ye, ka barika di fa ye, ka barika di ba ye, Bahawa de. Alhaji Bɛtɛlaye. Moriw ani karamɔgɔw bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ kelen tɛ o. Ala y'a fila bɛɛ lajɛlen ni morikɛ ma, ne ni e don. Namu Jali Hawa, sani don ka caya a ka diya. Bi an bɛ Bamakɔ yan. N bɛ n ka morikɛ barika da yɔrɔ damadɔ la. Alhaji Bɛtɛlaye kɔ, ne b'a barika da yɔrɔ damadɔ la. N bɛ Isa Sakɔ, n'an b'a wele ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ, n b'a barika da Kucala Amudala. O don an b'a ka salon kɔrɔ, kɔrɔ ko a ma o don k'a barika. Alhaji Bɛtɛlaye, n b'i barika da dugu jumɛn na? N bɛ barika da i ye Burkina Faso, Jaradugu. Nka bi an bɛ Bamakɔ, taaba ɲaarɛ, sɛgɛba ɲaarɛ, ka don ni 100 ye, ka bɔ ni 100 tila ye. Namu Jali Hawa. Ya baba na, ya baba ba, ya baba na, ya baba ba, ya baba na, ya baba ba, ya ba ko beni kala. Ya baba na, ya baba ba, ya baba na, ya baba ba, ya baba na, ya baba ba, ya ba ko beni kala ba. Ka dunia ba dengeni jamana, ka dunia ba demoso jamana, ka dunia ba wariso jamana, ka dunia ba sanuso jamana, ka barigada kama alai, ya ba ko beni kala ba. O ye tiɲɛ ye Sakɔ. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ, ne ni e don, n bɛ barika da i ye bamanankan na, ka barika da i ye marakakan la, ka barika da i ye filakan la, k'a fɔ maa ma e ni sɔgɔma, e ni tile, e ni su. O ye folikɛɲɛ 3 ye. N'i ye maa o maa fɔli ɲini folikɛɲɛ 3 kɔfɛ, jogo de b'o kɛ. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ, ne Jeli Dawuda Danbɛlɛ, walahi ne bɛ e dɔn. O de kosɔn n tugura i la. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ, e dɔn ni bi cɛ, n'i tun bɛ siran, ne Jeli Dawuda Danbɛlɛ tun tɛ tugu i kɔ. Ne y'a sɔrɔ i tɛ siran. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ, ne y'a sɔrɔ, ne Jeli Dawuda Danbɛlɛ, n y'a sɔrɔ e Isa Sakɔ, Alhaji Bɛtɛlaye, i tɛ maa janfa. N'i kɛra maa fɛ, i t'a tigi janfa abada. Sakɔ. Bahawa de ye. Alhaji Bɛtɛlaye, ne ni e tɛ ɲɔgɔn na bi o, ne ni Bahawa de bɛ ɲɔgɔn na. Baseku de ye. Alhaji Bɛtɛlaye, bɛdɛli n ko tɛ, o ye garibuya ye. Garibu fana bɛ tɛmɛ dɔ ka da la, a tɛ don yen. Ni maa min ɲɛna, maaw de b'o tɔɔrɔ ka garibuya kɛ. Ka kalan sɔrɔ, ka dɔnni sɔrɔ, a ka tila ka mago ɲɛ i ye, o ye barika ye. Barika min bɛ e Isa Sakɔ la, o de kosɔn anw tuguri kɔ. Barikatigiw de e ni sɔgɔma k'a daminɛ yan ka taa se Makan k'i ɲɛ da Alakira Muhamadu kaburu ka Madinɛ. Ne ni n ka magoɲɛ mori ko don. Fɛn bɛ alikuranɛ kɔnɔ na bi ni ba ni aran la ni sala fila bɛ alikuranɛ kɔnɔ la kelen ka di ni kelen ye. Karisa ne dalen bɛ e la, karisa tigɛlen b'i la, a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ jɛ de kɔnɔ na. Yaw ya bɛ alikuranɛ kɔnɔ, danaya ka gɛlɛn a bɛɛ lajɛlen. Maaw dalen bɛ morikɛ min na, i ni sɔgɔma. Sakɔ. Soya sine berte more. Ya baba na ya baba ba, ya baba na ya baba ba, ya baba na ya baba ba, ya baba ni kala. Alhaji Isa Sakɔ, Alahu Taala ye dugu naani dilan k'o bila dugukolo kɔ kan, dinɛ o dugu naani sigi. O ye dugu naani jumɛn ye? Maka ni Madinɛ, gomi tɔgɔ ni ja. Ala tilala ka dugu fila dilan k'o dugu fila barika ka tɛmɛ diɲɛ dugu bɛɛ lajɛlen kan. K'o dugu fɔlɔ k'o de ye Maka ye. Ko fɛn jumɛn ye Maka ja ka tɛmɛ diɲɛ dugu bɛɛ lajɛlen kan? Ko barasabu don Arasulu bangela Maka, hiji de bɛ kɛ Maka, jamu jamu ji de bɛ sɔrɔ Maka, Arafa de bɛ Maka. K'o dugu filanan ye Madina ye. Ko fɛn jumɛn ye Madina ja ka tɛmɛ diɲɛ dugu tɔw kan? Ko barasabu don Arasulu dalen bɛ Madina. Seydina Abubakar Sidiki fi sama waati cɛntigi dalen bɛ Madina, Seydina Umaru dalen bɛ yen, Seydina Usumani dalen bɛ yen. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ ni maa su kɔni tɛ diɲɛ ye, ma su kɔni gansan ye. Alamuya de bɛ diɲɛ na. Sakɔ. Alhaji Bɛtilayi, maaw ye o bɛɛ b'a bolo kɔrɔta, bɛɛ ko tɛ. Barika da Ala ye. Wari tɛ maa kɛ hɔrɔn ye, sanu tɛ maa kɛ hɔrɔn ye, jogo de bɛ maa kɛ hɔrɔn ye. I m'a ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ Bamakɔ ka bon dɛ. Mun ye maaw tugu i la karamɔgɔ bɛɛ fɔ? Dɔnni min b'i la, datulu min b'i bolo, o de kosɔn maaw tugura i la. N'o tɛ n k'i ye denmisɛnnin de, ni datulu tɛ, e tɔgɔ kɛ kɔ ni baw, kɔrɔ ni tilebi, baba ni bani. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen kɛ e karamɔgɔ bɛɛ fɔ tɔgɔ fɔ. Ne dadulu tɛ, o bɛ se ka kɛ cogo di? Ni e tɛ fɛn dɔn, yala o bɛ se ka kɛ cogo di? E bɛ fɛn de dɔn, o de kosɔn maaw tugura i la. E bɛ fɛn dɔn, o de kosɔn i y'i tɔgɔ sɔrɔ. E bɛ fɛn dɔn, o de kosɔn nafolo yɛrɛ b'i bolo. Bahawa de. N bɛ n don kasɛtiw fali la k'a di e karamɔgɔ bɛɛ fɛ ma. I k'i yɛrɛ ɲɛnajɛ a la, nkɔni dɔ tɛ, kuma dɔ tɛ, ni kanu don, maa tɛ tugu maa kɔ gansan, maa tɛ fara maa na gansan. Ko tɛ ko bɛɛ la, nka ko bɛɛ fɛnɛ tan tɛ Sakɔ. Bahawa de ye. Ne Jeli Dawuda Dɛmɛlɛ, ne ka wuli ka bɔ bila, ka n ka mɔbiliw ta, Toyota double cabine, ka na ɲɛ da e kan fo Bamakɔ. Barisa ne yaalala, n ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ, n y'i ɲini ka dɛsɛ fo n sɛgɛnna. Ko ne ka morikɛ tununna na, ni morikɛ ma jira ne Jeli Dawuda Dɛmɛlɛ la sa, n sɛgɛnna. Naamu Jeli Dawuda Dɛmɛlɛ. Ko a taara Maka. Naamu. N taara se Lafiyabugu. Naamu. N taara Amudalayi. Ko Jeli Dawuda Dɛmɛlɛ ka morikɛ taara hiji. Ne ko a ma, Ala ka na n'a ɲuman ye. Naamu. A na don, an y'a kunbɛn Bamakɔ Senu. Naamu. Jama y'a kunbɛn. Naamu. Ne ko a ma ko Sakɔ, Bahawa de e bisimila, Basegu de e bisimila. Naamu. Soya sinamɔ de e bisimila. Naamu Jeli Dawuda Dɛmɛlɛ. Mɔbiliw taara morikɛ kunbɛn, an nana se Bamakɔ, an tilala ka taa Kucala, ka tila ka na. Ka na da Bamakɔ, a dalen bɛ etaziw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne nana se, ne ko n ka morikɛ ma, n ko nana bɔ i ye, sɛgɛ bɛ n na, n tɔɔrɔla, n ɲɛnɛna sa, n nana bɔ i ye. Barisabu don, Maganda i nan'o na, ka bɔ yen, n bɛ sɔn min ko morikɛ taara Paris. Naamu. N y'a sɔrɔ waturu banamililen bɛ da la. Mɛriko jɔ bɛ gwa kɔrɔ, nama na mi fɛnsɛn gwaba kɔrɔ la, boli tɛ se ale ma bilen. Naam. Nisa patɔrɔli jɔ mɛ da la boli tɛ s'a ma. Naam. Baase bɛ sofɛriw bolo kolonkolo la cimisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. Naam. Ne ko a ma ko Sakɔ, n ko yan ye morikɛ ka yɔrɔ ye dɛ. Yan ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ ka yɔrɔ ye. A y'a fɔ a ye ko Jeli Dawuda Danbɛlɛ bɛ da la ko nana bɔ a ye. Fɛn min bɛ kule k'a ca a fɔ Jeli Dawuda Danbɛlɛ. Jama sigilen bɛ aran na. Naam. Jama sigilen bɛ aran na. Naam. Ne ko ninnu tɛ morikɛ dɔn, ne Jeli Dawuda Danbɛlɛ de bɛ morikɛ in dɔn kojugu. Tiɲɛ. N'aw bɛ morikɛ in dɔn. Naam. A na kɛ komi k'a ta ka bɔ so kɔnɔ k'a k'i kelen ta ye, nka maa kelen fɛn tɛ dɛ. Naamu Jeli Dawuda Danbɛlɛ. Maa kelen fɛn tɛ karamɔgɔ bɛɛ fɔ ye. Naam. Bahawadi. A ye labɛn. Sɔgɔmada fɛ dunan, wula fɛ dugutigi, cɛkɔrɔba ka siribɔnama. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ. Fɛn jumɛn ne Jeli Dawuda Danbɛlɛ tugu i la? Naam. I m'a ye, n'a fɔra ko moriya, e b'i miiri i bɛ morikɛ yɛrɛ lajɛ fɔlɔ. N'a bɛ fɛn sɔrɔ moriya la, e b'a fɔ ko morikɛ bɛ fɛn dɔn. Ni morikɛ lafiyalen bɛ, tugu a morikɛ kɔ. Ni morikɛ bɛ hinɛ maaw la, tugu o morikɛ kɔ. A bɛ fɔ o de ma ko moriya. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ, ne y'a sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ e la. Ne Jeli Dawuda Danbɛlɛ, n si bɛ yɔrɔ min na bi, san 47, n tɛ nkalon tigɛ maa si ye bilen. Parce que ne tɛ nkalon tigɛ. N y'a sɔrɔ waturu jɔ mɛ da la, mɛriko. N'i ye mɛriko min ye, ni karamɔgɔ bɛɛ fɔ bɔ a kɔnɔ na, i b'a sɔrɔ bɛɛ fu don Burukina mobili nimoro de b'a la. Siga t'o la. Boli tɛ s'ale ma a jɔ mɛ yan. Foyi tɛ mobili in na. O mobili filanan ye jumɛn ye? N'olu fɔra baase kɔ, k'olu fɔ 505 kɔ. Naam. Nisa patɔrɔli jɔ mɛ da la yan. Nka morikɛ yɛrɛ ye denmisɛnnin de ye, sofɛriw b'a bolo la. Tiɲɛ don. O tuma sa. Naam. Tugu o morikɛ la, o bɛ fɛn dɔn. Naamu Jeli Dawuda Danbɛlɛ. Ni mori k'i ma ko n bɛ Ala deli k'i ka fɛn sɔrɔ, e bɛ morikɛ yɛrɛ lajɛ fɔlɔ ni fɛn b'a bolo. Siga t'o la. Jama sigilen bɛ aran na. Kilim b'a la k'a fifa, waturu climatiselen bɛ. E b'a dɔn k'o morikɛ bɛ fɛn dɔn. N'o ye Ala wele, Ala bɛ sɔn. Siga t'o la. Ala bɛ sɔn morikɛ min ka weleli ma, ka karamɔgɔ bɛɛ fɔ. N'a ye Ala wele, Ala b'a jaabi. O de kosɔn ne nana bɔ i ye bi. Naamu Jeli Dawuda Karamɔgɔ bɛɛ Danbɛlɛ. fɔ. Ne ye fɛn saba dɔrɔn de ɲini fɛ, y'a bɛ naamu minɛ. Naamu Jeli Dawuda Danbɛlɛ. N nana n ko n bɛ luwanse la Bamakɔ. I ye Ala deli ye, duw dira ne Bamakɔ. Du dira ne Jeli Dawuda Danbɛlɛ ma Bamakɔ yan. Naam. Nkalon tɛ fiyewu, haramu. Siga t'a la. Yirimajɔ. Siga t'o la. Kelen. Naam. N nana ma n ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ, du jɔcogo in kamana gan. Du in jɔra k'a ban. A jɔra. N nana ma karamɔgɔ bɛɛ fɔ, n ko n yɛlɛmɛtɔ don n ka so kɔnɔ na, n ka mobili cɛnlen don. Mobili dilanna. A tilala dɛ. Walahi. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ, ne Jeli Dawuda Danbɛlɛ man ka k'i ma fitiri wale ye sa, tɔn ka tugu i la sa. Ne sɛgɛnna sa, ne kɔni tɛ yala moriw caman nɔfɛ bilen dɛ. Min yala minnu nɔ, morikɛ min bɛ fɛn sɔrɔ moriya la, ne bɛ tugu o de kɔ. Tɛ wuli. Fɛn sɔrɔ moriya la, o tɛ dɔwɛrɛ ye. I bɛ minnu dilan maaw ye, ni Ala bɛ sɔn o ma, n'olu mago bɛ dilan, diyagoya i bɛ fɛn sɔrɔ moriya la dɛ. Tɛ wuli. N'i ye Saka wele ko Yakuba, o t'o mɛn o. T'a mɛn. Sakɔ Bahawa de, ne ni e don bi. Naam. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ, min ye ne Jeli Dawuda Danbɛlɛ, mun ye n tugu i la? Naam. E bɛ baara min kɛ commerçant ye. Jeli Dawuda Danbɛlɛ. Ɔhɔn. A fɔ dɛ. Sɛbɛn caman tɛ dɛ, ayi. Fɔ ni yɛrɛ, fɔ ni jinɛw y'i ka sɛbɛn ta kɛ. Naam. Awɔ, n tɛ Ala deli b'a bolo la. Sɛbɛnden kelen pe, n'a ye sɛbɛn in d'i ma, sɛbɛn yɛrɛ tɛ bɛrɛ ye fitinin. Ala. Danfɛnji gɛrɛjɛgɛ man di suruku ta ye. A b'a dilan suruku wolo la k'a d'i ma. Walahi, tile 20, tile 37, n'o y'a sɔrɔ i bɛ nafolo sɔrɔ, tiɲɛ tɛ, fo ni Ala y'i don jahanamɛ na, n tɛ, i bɛ nafolo kɔni sɔrɔ. Siga t'o I b'a la. sɔrɔ dɛ. A haramu, i bɛ nafolo sɔrɔ. Tɛ wuli. I bɛ nafolo sɔrɔ. O tɛ wuli. Jɔnni ko ko dangaden tɛ nafolo sɔrɔ, tiɲɛ tɛ. Dangaden bɛ don jahanamɛ kɔnɔna nka a tɛ nafolo sɔrɔ, o tɛ tiɲɛ ye. E ma karamɔgɔ bɛɛ fɔ i ye dɛ, n'o tɛ i b'a sɔrɔ. Hali ni danga bɔra, danga ka yɛrɛ moriku faga tugu i kɔ. Ni Ala deli sɛbɛn in dir'i ma, i bɛ nafolo sɔrɔ. Tɛ wuli. Karamɔgɔ bɛ fɔ, mun ye ne Jeli Dawuda Danbɛlɛ tugu i la? Hɔrɔnmuso dɔ tun bɛ yen, u maa fila bɛ cɛ kelen kun, o don an bɛ Burukina, ne bɛ n ka concert bolo ma, u ko ko morikɛ dɔ nalen don ka bɔ Mali la, ko denmisɛnnin don, ko an bɛ taa sɛgɛrɛ, n'a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ko bɛ se ka diya n cɛ in ta, a b'a fɛ ka furu sa. U nana karamɔgɔ bɛɛ fɔ fɛ, ka sigi aran na sɔgɔmada fɛ, sani wula cɛ wele sera muso in ma, tulubara b'a bolo, a y'o Ala deli kɛ k'a di muso in ma, ne hakili la muso in kɛra bara ye. A b'a cɛ fɛ yen. Cɛ. Ɔ, muso in. Naam. O de kosɔn ne ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ. Naam. Ko ne bɛ tugu i la. Naam. Sakɔ. Don dɔ la. Naam. Dɔ bɔra Paris. Naam. Ka na karamɔgɔ bɛɛ fɔ ɲini. Naam. A taara Kucala. Naam. A m'a ye. Naam. Ka taa Burukina. Naam. A m'a ye. Naam. A selen Burukina ko k'a taara Abijan. Nkalon tɛ dɛ. Ayi, u nana ta ka taa n'a ye Abidjan par avion k'a to Burkina. A y'o jaɲow kɛ, o jaɲow magoya la, a y'o tɔgɔ sɔrɔ, a nana. Naam. A ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ n b'a fɛ ka taa n'i ye Paris. Naam. O y'a sɔrɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ yɛrɛ ma deli ka taa Paris. Naam. Barisabu dun, Paris taa ko tɛ. Naam. Yɔrɔ si ko tɛ, barika de ko don. Siga t'o la. Ale sigilen bɛ Kucala, Bamakɔ. Naam. O tuma sa, Naam. olu nalen n'o ye marakaw ye, o ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ. Naam. Anw nana Ala deli de k'i fɛ, Naam. i k'an dɛmɛ fɛn min b'a to anw ka kow bɛ se ka ɲɛnabɔ Faransi. Naam. Morikɛ y'i sigilen don Mali kɔnɔna yan. Naam. Ka marakaw mako dilan. Marakaw mako ɲɛlen, o ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ, anw b'a fɛ k'i ta Mali kɔnɔna ka taa n'i ye farajɛ jamana kan, i ka taa an yɛrɛw lajɛ sa, an se ye min ye an k'o k'i ye. N tɛ e y'i ta kɛ sa o. Naam. Aa, o taara se consul la n'o bɛ wele ko ambassade de France. O don n'i sera yen, i bɛ jɔ ara de la. N'i y'i jɔ ara na, aa, maa dɔw bɛ yen o bɛ aran feere 3000, dɔw b'a feere 4000, dɔw b'a feere 30.000. E b'i jɔ ni aran sera ma, maa 40 dɔrɔn don, n'o taara ka ban dɔrɔn, maa tɔw bɛ perdre. Naam. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ n nana. A ko denmisɛnw, ne ka jɔ aran na. Ko karamɔgɔ, i bɛ jɔ aran na yan dɛ. A k'o tɛ baasi ye. E ko aranajɔ tɛna da bi ta in ma fiyewu. U yɛlɛla morikɛ la, ko nin cɛ in kɔni, ko aranajɔ da ye bi ta ye o. O k'anw ta ɲɛnabɔ bani. U ye olu ka papiyew minɛ, karamɔgɔ bɛɛ fɔ ka papiye minɛ, k'a don, k'a ban, ka papiyew dilan k'a ban, ka visa nɔrɔ a ka passeport la, ka taali denw dilan, ka biyew d'a ma. A taara Paris don min, san'a ka na, papiye bɔra, ko ara banna. Naam. Ko ara banna yan. Est-ce que u k'o bɛɛ la morikɛ dɔ ye nin fɔ anw ɲɛna. Ko morikɛ wɛrɛ don wa? Karamɔgɔ bɛɛ fɔ de y'a fɔ ko arajɔ baalen y'o ye. Ɔ, arajɔ banna dɛ. Siga N'a t'a ma la. diya, a ye taa consul la, ni ara bɛ jɔ ye bilen. Ne m'a fɔ maaw tɛ taa consul la dɛ, nka aran tɛ yen bilen. Ara tɛ yen tun. Awa Karamɔgɔ namu. bɛɛ fɔ sa, n'i b'a fɛ ka taa Paris, k'i b'i t'i ka so ka consul de wele telefɔni na, o b'i jaabi. N'i kan ka taa o n'o f'i ye, n'i yɛrɛ man ka taa o n'o f'i ye. Hali tile 2 in na, karamɔgɔ bɛɛ fɔ a kan ka taa Paris. Nka ne kɔni y'a fɔ a ye, a k'a kɛ Ala kama sa, n'a bɛ taa sen na, a ka anw gulo a la sa, an ka taa ɲɔgɔn fɛ Paris. Awa namu. Dɛmɛlɛ. A selen Paris. Naam. Aéroport damadɔ de bɛ Paris. Naam. Aéroport général de Gaulle bɛ yen. Naam. O taara ne ka morikɛ kunbɛn. Naam. Ka jigin tapiw fɛ. Naam. Ka na se dugu ma. Naam. Ka don métro la. Naam. Ka bɔ métro la. Naam. Ka tila ka don voiture la. Naam. Ha. O sera métro la waati min na. Naam. O nana se gare du Nord. Ka bɔ yen, ka taa porte de Pantin, ka bɔ yen, ka taa Misiri Hoche, ka bɔ Misiri Hoche, ka tila k'u kunda, ka taa se Château Rouge. Ah Ala. He. Namu jɛla la dɛmɛlɛ. Maa tɛ se ka nin bɛɛ to a fɔ n'i yɛrɛ ma dɔ kɛ Faransi dɛ. Ne taara Paris, nana dɛ, Paris ka di. A bɛ tiɲɛ. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ de ko a tɛ to yen, n tɔ kun tɛ sɔn a nali. A nali ma diya u ye, nka ale ko a tɛ to yen. Naam. Ijada suna, ijada o de fatama de jaliyo iyɛlɛ. Alahu taala yɛrɛ tɛ mɛriko di dangaden ma. Naam. Ayi, mɛriko kɔnɔ ka di koyi. Siga t'a la. Dangaden tɛ don ale kɔnɔ na. Abada. Alaji, Gaku, Gaku. Naam. Batuma ni Gaku. Naam. E n'i ka mɛriko, ne m'a fɔ i ye, dangaden tɛ don mɛriko kɔnɔ dɛ. Abada. Ale kɔnɔ ka di kojugu. Naam. Banaba ambassadeur. Ne Jeli Dawuda Dɛmɛlɛ Kando, ne muso Hawa Dɛmɛlɛ, an b'i fo bamanankan na, ka barika di marakakan la, ka barika di filakan la. Ambassadeur Banamba, n b'i fo dan tɛ foli min na, k'a daminɛ Banamba, ka taa se Kulukɔrɔ, ka bɔ Kulukɔrɔ, ka taa Sirakolola, ka bɔ Sirakolola, ka don Banamba, ka bɔ Banamba, ka taa Kiba, ka don Tuba, Kariwanɛ, Nɛgɛsɛbugu, Dankɔlɔ. Naam. Ambassadeur. Sigi. Ne ni e don. Alaji Batuma ni Gaku, an b'i fo ka se to kɔnɔna la. Ka Gaku. Naam. Naam. Ijada suna, ijada o de fatama de jaliyo iyɛlɛ. Ko fila kɔni don. Ne ni sunafin mɛnna, ne kun bɛ sunafin fɛ, kuru da kun bɛ sunafin fɛ. An bɛna taa cɛ ko cogo di? Ninnu mana wuli ko kolo. Jelikɛ Sakɔ cɛ ni sɔgɔma. Dugukolo mana wuli Na yɛrɛ ba de jeli ka sakɔ i ni sɔgɔma ala ma ba hɔrɔnmuso min na i ni sɔgɔma titre foncier circulation bloquée i ni sɔgɔma ni ala banna bataramuso la a b'a dilan midi moins 5 o b'a sɔrɔ mɛlɛkɛw sɛgɛlen don o b'a sen fila kɛ i ko fɛsipa kalipiye k'a ɲi jɛɲɛ o ko fourchette a t'o sɔrɔ embarrasseli ma yɛlɛ ko kuma ma fɔ a b'a bolo biri a da la maaw b'a fɔ ko denni bɛ maloya denni ka maloya tɛ ɲi de ka ja kojugu sakɔw de ye. Naamu Jalala Danbɛlɛ a bɛ laminɛ dɛ. Karamɔgɔ bɛ fɔ anw bɛ foli min kɔni k'i bi an b'a f'i ye ala ka si caman d'i ma ka si kuntalajan d'i ma ani lafiya e lafiyalen don n'o tɛ n'i ka barika kɔni sera yan. Naamu Jalala. Ne k'i ma n ye n kɛ sabara de di yan sabara min ni tile tɛna n tɔɔrɔ bilen n taamatɔ i ko n ma k'o kɛra ka ban. Ne jeli Dawuda dɛmɛna ne hakili alihamudulilayi n tɛ n sen na bilen han n bɛ watiri de kɔnɔ sa. Siga t'o la. Naamu. Karamɔgɔ bɛ fɔ n k'i ma i ka fugula di yan n k'a dɔn kun na sutura dan ye fugula ye sutura dan ye du ye ne bɛ du kɔnɔ bi sakɔ. Awa naamu. O tuma na sa kɔmɔrɛsa minnu bɛ yan dun n k'olu de ko ko ni n bɛ kasɛti dilan i ye don min n k'a kɛ ala kama n k'i u ka foli fɔ. Awa naamu. Awɔ. Mumuni ko ko k'i fo kala kɔmɔrɛsa sakɔ. Awa naamu. Sanɔsi Ture ko ko k'i fo pièce feerela don mobili pièce ha bitigi falen bɛ duguma fɔ sanfɛ sabu ko k'i A bɛɛ ye mobili pièce ye naamu Jalala Danbɛlɛ fɔ. N'i y'a mɛn ko badenya baden ɲumanya de ko don tɛ nafa tɛ baden jugu la. Na. An bɛ Jɛnɛba fo k'a sakɔ ka Aruna fo k'a sakɔ ka Saka fo k'a sakɔ aa ala ye aw sɔn dɛ. Na. Nka na duman ju ye ji ye dɛrɛ. Haa karamɔgɔ bɛɛ fɔ ko ko Jeli Dawuda Dɛmɛlɛ n'i bɛ kasɛti fa n ye don o don k'a sama n ma walima n'i bɛna a fa n yɛrɛ fɛ yan don o don kana ɲinɛ n karamɔgɔ kɔ dɛ aa ala ka ca ma. Abubakari Sidiki fi sama waati tiɲɛtigi tɔw ma. Awa naamu. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ ale yɛrɛ ye dɔgɔ tigɛ ka kolokala ta ka ɲɔ susu ye ka jurufilen ta ka ji bɔ a bɛ misiw min a bɛ sɛnɛ kɛ a bɛ nunjuru minɛ a bɛ sariku kɛ. Ɔ o barikaw de b'ale yɛrɛ kɔ dɛ. Siga t'o la dɛrɛ. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ a ye fɛn o fɛn sɔrɔ nafolo la a n'a badenw jɛ don a n'a karamɔgɔ jɛ don. Siga t'o la. Sakɔ. Naamu Jala Hawa. Alhaji karamɔgɔ bɛɛ fɔ wajulikɛla Mali yɛrɛ kɔnɔ na n'i ye ne Jeli Dawuda Dɛmɛlɛ ɲininka ko jɔn ni jɔn bɛ wajuli kɛ Mali kɔnɔ na Abdulaziz salen kɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ ani Hayidara. Tiɲɛ don. Haram. Naamu. N'i ye ne yɛrɛ ɲininka. Tiɲɛ. Ko jɔn bɛ wajuli kɛ Mali kɔnɔ bi. Naamu. Nasɔngɔ ɲinina ni mori tɛ kelen ye o. Ayi. Ka taa sigi k'i bɛ wajuli kɛ ala ko tan dɛ ala ko an bɛ taa dɛ i tɛ tiɲɛ fɔ maaw ye. Tiɲɛ fɔ walahi o de bila. Hayidara karamɔgɔ bɛɛ fɔ. Maaw b'olu de sɛgɛrɛ. Siga t'o la. N'u ye dugawu k'i ye ala bɛ sɔn u bɛ fɛn min f'i ye wajulikɛla mana fɔ ko jipu dɔw ka ɲi ka ban i tɛ fara o la. Fara la. Olu ko ko jipu man ɲi olu ko mɛsi man ɲi wa a man ɲi. U ko musow kunkolo kana dayɛlɛ walahi o ye tiɲɛ fɔ an ye han. Jagoya t'an ka siran aw ɲɛ wa karamɔgɔ bɛɛ fɔ e ni Hayidara an bɛ siran aw ɲɛ kɛ barisabu da a bɛ fɛn min fɔ maaw ye n tɛ karamɔgɔ bɛɛ fɔ kaba ala y'a yɛrɛ da a tɛ siran a ye siranya kɔni dɛ barisabu da a limaniyalen don kojugu. Ni fɛn o fɛn karamɔgɔ bɛɛ fɔ sɔrɔ a ko ala. Ɔ ne yɛrɛ tugulen b'a kɔ sa k'a ladege ala ɲɛ siranya na k'a ladege limaniya la k'a ladege yɛrɛdɔn la k'a ladege kaari la. Na. Ne nana sɔrɔ jama tolen bɛ karamɔgɔ bɛɛ fɔ da la misi wɛrɛ da la yan kaburudo taa sira la o tuma na ne ko yala nin bɛɛ ye jumɛn ye garibuw ko ko parti fila don dɛ a bɛ hinɛ minnu na n'o ye fantanw ye k'olu ka nasɔngɔ d'u ma a k'olu ye fantanw ye maaw ye. N'a kuma watiritigi ninnu na n ko olu nakun bɛ karamɔgɔ n'u yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ ye n yɛrɛ t'olu nakun dɔn ne ko haya ne bɛna a lajɛ sa Ne jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ k'an ka fara parti min kan ni fila la. Aa a bɛ wari di minnu ma ne taara n jɔ yen. Naam. N donna n ko nasɔngɔ ko tɛ dɛ, n nana de kɛ n dɛmɛ ko wɛrɛw la. Naam. Ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ ne jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ ne muso Hawa Dɛnbɛlɛ anw bɛ nkɔnifɔ la k'a daminɛ 84 ka n'a bila bi la anw bɛ avion jigilen fo n'an taara an teriw kun bɛ Senu dɛ. Naam. N ko an b'a fɔ an yɛrɛw ka taa Faransi. Naam. Tilegan fɛ o m'anw da ka taa Faransi wa? O kɛra. N'i ma taa Faransi ne na se ka Gare du Nord dɔn. Ayi. Ne na se ka Porte de Pantin dɔn. Ayi. Ne na se ka Château Rouge dɔn. Ayi. Aa karamɔgɔ bɛ fɔ. Wa anw taara Paris. Lɛri 7 an da bɛ avion kɔnɔ na. Sanfɛ. Barisabu dun an sera dugu dɔ la an jiginna yen ka waatinin kɛ ka sɔrɔ ka taa. Naam. Sakɔ ko ne k'i ma ko a barika. A y'i laminɛ dɛ. Naamu. Naamu. Ijada suna, ijada de fatama de jaliyo yɛlɛmɛ. Nka karamɔgɔ bɛ fɔ a tɔ ye layidu kelen de ye sa. N'i y'o ta anw ye anw b'a fɛ sa i k'o kɛ anw ye an yɛrɛw k'an lafiya. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ ko a ko jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ a tora san damadɔ e tɛ nkɔni fɔ bilen maaw bɛ t'i sɔn i ka so. Naam. Ne m'a fɔ k'o ma kɛ fɔlɔ sa nka sɔɔni o bɛ kɛ. Aa, Sabu a daminɛnen don. an bɛ taa yɔrɔ dɔw la an tɛ nkɔni fɔ maaw b'an sɔn. Tɛ wuli. N'o tɛ an taara Paris kan n'an ye nkɔni fɔ siɲɛ kelen pe. Adamaden nata de ti fa n'i sa don tɛ. Tɛ wuli. Karamɔgɔ bɛ fɔ. Baamɔgɔ ko k'i fo Bobo Julaso Mamadu Sɛba Lamini min ye baamɔgɔ ye. Naam. A tɔgɔ de Madu Baamɔgɔ. Naam. Sojibaf a tigi ko k'i fo. Naam. N taalen Burukina a ko ni n nana n ka n bama ka karamɔgɔ bɛɛ fɔ ye k'a fo. Naam. Ko halisa i ka juru ta dɛ kana ɲina. Sakɔ. San fɔrɔnjɛri tigi y'a musokɔrɔ Sawadogo Bukari a ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ ko k'i fo dan tɛ foli min na. Naamu jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ. A bɛ fɔ. Ijada suna, ijada de fatama de jaliyo yɛlɛmɛ. Walayi karamɔgɔ bɛɛ fɔ n'a y'a sɔrɔ ko ne tun tɛ jɛlen ne tun b'i denmuso dɔ ɲini furu la. Tɛ wuli. Barisabu i bɔkolo ka ɲi. Tɛ wuli. I bɔra maa minnu na olu ye maa barikalenw ye. Sakɔ. A y'i laminɛ dɛ. Alhaji Batumani Gaku, Batumani Gaku, Batumani Gaku, ambassadeur, ambassadeur. Allah ye Batumani Gaku min kisi senna taama ma. A y'a senkɔrɔ buguri cɛ n ko e senna m'o ko ye. Mɛri ko bɛ maa o maa sogo donni ka yaala n'i k'i b'u senkɔrɔ buguri cɛ fo n'i farala lamɛri baarakɛlaw kan ka yɔrɔ furan kɛ. Tɛ wuli. Gaku. Ko ye karamɔgɔ bɛ fɔ yo. Naam. Mali kɔnɔ karamɔgɔ bɛ fɔ. A barika jigiya caman na. A barika kanu caman na. O ye tiɲɛ ye. Ba Sakɔ. Ba Awa de kɔni. Fana biriki. Ji t'a yɛlɛ tile t'a ja. Baseku de. Naam. Ijada suna. Berete musow de. De fatama de jaliyo yɛlɛmɛ. Karamɔgɔ bɛ fɔ. Naam. Ne jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ ko. Naam. Ko ne b'i dɔn. Naam. E ni moriw tira ɲɔgɔn na. Naam. A don anw fɛn o fɛn tɛ fɛn dɔn an bɛɛ bolila. Naamu jeli Dawuda Kɛra Dɛnbɛlɛ. Sikaso, Sikaso b'o, Sikasokaw b'o kelen kalama dɛ. Ya kabako don dɛ. Naamu O jeli don, o ma Dawuda Dɛnbɛlɛ. nɔgɔya. O don bɛ fara Sikaso cɛba ka kɛlɛ dɔw kan. O don bɛ fara Samori Ture ka kɛlɛ dɔw kan. Barisabu dun Samori Ture, Sikaso cɛba, Babɛnba, olu ka kɛlɛw tɛmɛlen kɔ, kɛlɛ wɛrɛ ma kɛ Sikaso bilen. Ni karamɔgɔ bɛɛ fɔ ka mankan in tɛ. Nka a ma Awa naamu. Halisa mori dɔw bɛ ka taa. Morikɛ nana karamɔgɔ bɛɛ fɔ nɔ f'a bɛ ŋunuma ko a ka Ala kama i ka n don ye a ko ne m'a fɔ n bɛ fɛn k'i la. Ne ko i ni Ala to bari e tɛ se ne na e bɛ ne dɔn ne de ye wala jira i la ne de ye bi jira i la n ye ba jira i la nin bɛ nin ɲɛ ne de y'a f'i ye nin bɛ nin tiɲɛ ne de y'a f'i ye wala e bɛ ne karamɔgɔ bɛɛ fɔ e bɛ ne dɔn. Naamu. E bɛ n dɔn. Naamu. E bɛ ne dɔn. Ijada suna, ijada de fatama de jaliyo yɛlɛmɛ. Sakɔ. Hawa de Basegu de Sakɔ Sɔya Sinamu mɔden k'a Berete Mamadu Berete bɔnna ani Umaru Berete bɔnna ne ni e don karamɔgɔ bɛɛ fɔ Tijani Berete bɔnna ne ni e don ee i ma ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ ni juguya caman kɛra e la Mali kɔnɔ i kana siran dɛ o ye baw yɔrɔ dancogo de la o i mɔkɛ min ye Sɔya Sina ye hɛn n ko n'a kun taara a ka foro la a bɛ taa sɔrɔ juguw ye dabali kɛ baw la a b'o ci bila ka taa fɔ musow ye a kana na tilelafana di yan bi o ko mun kɛra ko foyi a ko n juguw nalen bɛ tilelafana di yan barisabu dun ni ne ye o bagan fa ka taa sogo di aw ma k'u ye dabali de k'a la ka n'a bila foro la ni dɔ kunkolo nana dimi a kana n'a fɔ ko ne ye sarakaba min fa n ka foro la k'o de nɔ don o de kosɔn n ko a kana na dumuni di yan ne b'o jɛni ye k'o dun ni kɔtigɛ ma bɔ nin na samiyɛ in e ko ne na ba fa bilen yala ne na sɛ fa karamɔgɔ bɛ fɔ n'u ye saraka kɛ misi la ka n'a jɔ i ka da la a kan tigɛ an b'a dun k'a kɛ kwa u kana kɛ sɛ ye dɛ u kana kɛ ba ye dɛ u kɛ saraka da misi finman ka n'a siri ka da la ni dugu jɛra a ka tigɛ o tɛ fɛn kɛ karamɔgɔ bɛɛ fɔ la naamu o caman kɛra i mɔkɛ la ale tun bɛ nisɔndiya n'o kow de ye ɔ e dun ye dɔɔnin ta tiɲɛ y'aw ka du kɔnɔ na n'o tɛ e nalen Bamakɔ o ye caman kɛ sa dɛ n'i wulila fajiri da fɛ k'i bɛ taa misiri la wɛrɛ yɔrɔ la kalifuru la kaburudo taasira karamɔgɔ bɛ fɔ i ye fɛn caman ye sa dɛ f'a tɔ kɛra sa ne Jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ ni n nana foli la ni n ye woro caman bilalen fɔ n bɛ siran a ko Jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ a ɲimi foyi t'a la n'ale yɛrɛ bɔra k'a sɔrɔ a taara ŋɔmiku 700 k'a kɛ saraka ye ka n'a bila karamɔgɔ bɛɛ fɔ ka da la ayi o don a bɛ kafe wuli o kama awɔ a b'i fa o la tewu a ko ni kɔtigɛ ma bɔ nin na cɛ o a ko aw ka garibukɛ ale ka daraka ko nɔgɔyara karamɔgɔ bɛɛ fɔ e y'o ta tiɲɛ ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ n ko dongonɔ fura bɛ e yɛrɛ bolo la dongonɔ fura ni maa ye dongonɔ d'i ma n'a sera ka yan sɔrɔ dɛ k'a sɔrɔ a ma sa n'a kɔni donna karamɔgɔ bɛɛ fɔ fɛ yan o saya tɛ bɔ bilen. Sakɔ namu Jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ Sakɔ a y'i laminɛ dɛ fɛn fɛn ni kulufani ye mɔgɔ tɛ tugu maa si la n'i sigilen tɛ tiɲɛ ni dalilu kan e m'a ye diɲɛ don o don dugu jɛ o jɛ i b'a sɔrɔ cɛ ni muso kɛlen bɛ ka karamɔgɔ bɛɛ fɔ ka dafa maaninfin bɛ ara la i bɛ maaw de mago dilan o n'o tɛ i ka Bamakɔ sigi daminɛ ni sisan cɛ n'a y'a sɔrɔ ko i tun bɛ nkalon de fɔ maaw ye sa maaw farali la. O ye tiɲɛ ye. Sakɔ. A y'i laminɛ dɛ. N'o tɛ e karamɔgɔ bɛɛ fɔ n'i nana i bara. I m'a ye. Ne nana ne ye so ninnu lajɛ ka taa k'a lajɛ ka taa k'a ta kɔrɔ ka taa gosi tile bi ye ne y'a sɔrɔ nin du in tɛ karamɔgɔ bɛɛ fɔ ka du jɔlen ne ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ o tuma nin du in ne b'a fɛ k'a dɔn i bɛ du in kɔnɔ k'a datugu yɛrɛ de dɔn bari n ko ɲamakalaw tɛ siran hɔrɔn ɲɛ o a ko n bɛ nin du in kɔnɔ a bɛ sara fɔ 30,000 ni kɔ ne ko kalo la wa ou bien san kɔnɔ dɛ a ko kalo o kalo ayi ne ko ne m'a faamu yala san kelen ka 30,000 don wa kalo o kalo a ko kalo o kalo n tɛ du bɛ ne yɛrɛ fɛ yan o a ka du filɛ nin ye Banankɔrɔ n'i b'a fɛ Banankɔrɔ n'i tɛmɛna Senu i bɛ taa Banankɔrɔ a ka du bɛ yen sani a ka taa Pari maa minnu tun bɛ taa o fɛ a karamɔgɔ bɛɛ fɔ fɛ Banankɔrɔ a ka du kɔnɔ olu b'o dɔn o tɛ jeliya kuma ye o nka yan n'i y'a selen nin so in kɔnɔna yan étage 2 dulonlen ɲɔgɔn kunna sababu dɔ de don min y'a bila yen o tigi yɛrɛ b'a yɛrɛ dɔn ne Jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ b'o dɔn karamɔgɔ bɛɛ fɔ fɛnɛ b'o dɔn. Sakɔ Sakɔ a y'i laminɛ dɛ ilimunu bayanu ba Babaw jukɔrɔ kɔlɔ Sakɔ sirabadala kɔlɔ ni maa min taatɔla min min i segimatɔ i bɛ dɔɔnin min Sakɔ. Naam. A bariki ye bila. Naam Jalala. A bariki ye ɲɛna. O don Lasana Yonu a bɛ ɲɛna sebe don foyi tɛ sɔrɔ yen foyi foyi tɛ sɔrɔ ɲɛna haramu foyi tɛ ɲɛna. Naam Jalala. Aa n ka bi karamɔgɔ Yonu. Naam. A Lasana Yonu bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ jɛ ma maraka minnu don o don n'u bɛ taa Paris avion bɛ jigin jɛ ma avion bɛ wuli jɛ ma Yonu bɛ yen bi alihamudulilayi a ko a bɛ barika da Ala ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ ko k'i fo. Naam. Awɔ. Ala Sɛki Umaru Futanke a y'a ta anw fɛ yan ka taa gosi Maka a ma waso n'a fa ye a wasora n'a ba de ye. Asedi ani jɛnɛ bidu ni Awusa bidu ne nasaturu den nɔ na wale kaba Bahawa den waso yɔrɔ bɛ e la Bahawa den tanu yɔrɔ b'i la Bahawa den deli yɔrɔ b'i la. Naam. Baseku den i ka ko tɛ maaw bolo n ko a bɛ Ala de bolo Ala tɛ kɛ maa fɛ k'i janfa i bise tɛ suba ntɛɲɛ ye kɔrɔti ntɛɲɛ tɛ dɔgɔnɔmugu ntɛɲɛ tɛ barika de b'i la barika tɛ nkalon ye dɛ. Naam. Basago. Naam Jalala. Ɔ nka ne y'a dɔn Alahu taala Bamakɔkaw Ala ye koba k'aw ye dɛ. Naam. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ sanu ka n'a ta ka taa n'a ye Paris n tɛ tubabu kaba Ala ye tubabu da a ma da ko la n'i y'a fɔ tubabu ɲɛna ko mɔgɔ bɛ san ka don so kɔnɔ ka da sɔgɔ i da la ka kɔlɔsi juru ta ka Ala wele ko ni dugu jɛra ko Ala b'a kɛ n'i y'a fɔ tubabu ɲɛna a b'a fɔ tout ça ce sont les histoires. Aa n ka karamɔgɔ bɛɛ fɔ ta in ma kɛ tout ça ce sont les histoires ye dɛ. Naam. Tubabu bilen yɛrɛ sɔnna karamɔgɔ bɛɛ fɔ ye Paris. Naam. Hali bi tubabuw sigi m'an da la yan aran na ne k'i kana ninnu don ne ɲɛ dɛ tubabuw don to n yɛrɛ ka don fɔlɔ yan tɛ Paris ye dɛ u sigi da la fo tile k'u tɔɔrɔ dɔɔnin. Naam. Aa tubabuw sɔnna i ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ an bɛ arabuw ka kan de fɔ k'an mako dilan o la o n'a dɔnnen bɛ arabuw yɛrɛ la o tɛ kelen ye dɛ arabuw bɛ yan. Tiɲɛ. O tɛ tubabukan mɛn. Naam. O tɛ bamanankan mɛn. Naam. O ni e b'a la ka kuma ta ɲɔgɔn da la arabukan de la o nana u mago de nɔfɛ k'u bɛ taa n'i ye Sawuja la ka t'u mago dilan Sako. Naam. Nka ko arabuw ma. Naam. A ko arabu kaba Ala y'a dɔn o tɛ foyi kɛ ni janfa tɛ a ko arabu ka janfa ka bon. Naam. Sako. Ɔ Bamakɔ kan 2002 ne hakili o sera ka ban a tɛ kɛ Bamakɔ bɛɛ kɛ essence ye sa wa n'i ye essence jɔ ni mobili ma jɔ kɛ essence ta i ka carburant jo tɛna wuli a la dingɛ kɔnɔ yen yala fɛn min b'a to aw bɛ se ka jama sɔrɔ jama o de ye cɛfarin ye bari sabu Nabulayi Musa a ko Ala n kɛ cɛfarin ye Ala ko a ma sani k'i kɛ cɛfarin ye to k'i kɛ jamatigi ye maa tɛ se ka farinya ni jama t'i kɔ Abada. N'i ye essence jɔ Naam. Ni mobili caman ma don a kɔnɔ Naam. Erimɔriku 100 mana tali kɛ essence fɛn o fɛn na o don hali n'i y'a datugu ka t'i da so sa o don kɔni o jara. Naam. Awɔ. Basago. Sako a barika wariw la. Naam. N bɛ nin kasɛti in dilan k'a d'i ma. Naam. I k'i yɛrɛ ɲɛnajɛ a la i n'i teriw n'i badenw. Naam. Fɛn min mana ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛko kan a bɛ ɲɛ ci. Siga t'o la. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ i taara Paris yen de ka jan n'o tɛ ne tun kan ka taa bɔ e ye fɔ Paris. Naam. Nka yen maa caman bɛ Paris fɔ n'i y'a biye wari di dɔw ma o tɛ se Senu. Abada. N b'o ɲɛ dɔn 100,000 tɛ taa ni maa ye Paris ka na. Abada. Ayi 100,000 tɛ taa o. Naam. Ka taa n'i ye ka segin. Naam. Ayi hali tɛ bɔ Bamakɔ da fɛ. Naam. Aa karamɔgɔ bɛɛ fɔ ka don avion kɔnɔ ka Bamakɔ bɛɛ lajɛ ko Maliboro paquet kelen Sako Bahawa de ye. Naam. Maa caman bɛ yen o bɛ se ka taa Makan ka taa hiji ka na ɔhɔ n sɔnn'o ma nka i y'a mɛn ko a jumɛn taara Paris. Paris taa ni Makan taa bɔ mɛ ɲɔgɔn fɛ kelen tɛ. Kelen tɛ. Naam. Bari sabu dun maa bɛ taa Makan ka taa hiji k'a sɔrɔ maa bɛ invitation ci i ma. Naam. Maa si tɛ don avion kɔnɔ k'i kun da Paris kan ni invitation tɛ walayi n'a da aéroport la Paris i tɛ don dugu kɔnɔ. Siga t'o la. Nka ale kunbɛra i b'a fɔ président. Naam. Sako. Ka tila ka wajuli kɛ Paris. Naam. Nɛnɛba in na yen adamaden y'i sigi nɛnɛ jukɔrɔ fo ka taa karamɔgɔ bɛɛ fɔ ka wajuli ban. Naam. Sako o bɛɛ ye barika de ye. Maa jumɛn de bɛ yen ko i ta n'o b'a ko man di ye. Hali sini an na nkɔni fɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ ye yan bari sabu dun an minnu bɛ nkɔni fɔ haramu tɛ o n ko an bɛ sun an bɛ seli an bɛ ala wele an bɛ taa misiriw la juma tɛ tɛmɛ an kan an bɛ taa hiji mun b'a bali ko an tɛ moriw tanu Naam. Alimami ba filɛ nin ye a bɛ nkɔni fɔ don o don a bɛ ala wele a b'a kɛra wele a bɛ moriw wele Naam. mun b'a bali ko anw tɛ nkɔni fɔ Naam. Sako A ye daminɛ dɛ. ɔ ale bɛ mori min dɔn sa ne kɔni t'o dɔn ne ka mori dɔnnen ye maa fila ye Naam. sabanan sara Tata Dantɛ den Abdulaziz Jirɛ Naam. Segu. ani karamɔgɔ bɛɛ fɔ Naam. Alhaji Bɛtɛlayi Naam. Alhaji Isa n'u b'a wele karamɔgɔ bɛɛ fɔ Bahawa den ani Basegu den Naam. Sɔya Sinɛ Berete mɔden kɔni o ye ne ka jatikɛ ye Naam. anw bɛ nkɔni fɔ o ye Naam. Nka o tɛ n bali mori minnu bɛ yen ni n b'olu dɔn k'olu barikada bila karamɔgɔ Dawuda Tarawele bɛ yen n b'a fo k'a barikada Siga t'o la. Ba Tarawele. Naam. Jiɲɔ alimami bɛ yen a bɛ Segu n b'a fo k'a waleɲuman dɔn Naam. Sakɔ a barika jigiyaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n wulila k'i sɛgɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ jigiyaw la karamɔgɔ bɛɛ fɔ i y'a minɛ a fa Naam. A barika ni kanu na a barika jogo ne danbe la Lamɔ jɛlɛra. a barika sabara farabali la k'a di ne jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ ma Sakɔ Bahawa de ye Naam. a barika fugula la fugula min n'a bɛ tile kunbɛn ne jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ la ni tile tɛ ne tɔɔrɔ bilen Lamɔ jɛlɛra. Sakɔ a barikaw jigiyaw la Naam. sani waleɲuman ka butila maa min na a ka t'i kɔnɔ Naam. Fɛn fɔ kuranɛ dunge ka poro suratu bakara la ka taa bila kulɔju birabi nasi la durusilen don kunkolo caman na magoɲɛ kunkolo tɛ ala ye magoɲɛ kunkolo kalifa morikɛ min na. Tata de ani Babindu de Tata de Babindu de Bahawa de Basegu de Farabiriki ji t'a yeelen tile t'a ja n m'o de f'i ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ n ko fɛn mana ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛ bɔ kan a bɛ ɲɛ ci Sɔɔ Sinɛ Berete mɔden Naam. Barisabu dun karamɔgɔ bɛɛ fɔ a tɛ jeli bɛ sɔn fɛnɛ dɛ Naam. bari i bɛna nkalon tigɛ k'a da karamɔgɔ bɛɛ fɔ la bari i bɛna min fɔ a la e yɛrɛ t'o dɔn karamɔgɔ bɛɛ fɔ i bɛ min fɔ ale yɛrɛ t'o dɔn Tiɲɛ i y'a dɔn kɔni i nana a bɛ nin sɔn k'i ye jeli ye k'i sɔn ale yɛrɛ danbe Naam. tɔɔrɔ don Naam. n'o tɛ e bɛna min fɔ o kɔni tɛ o ne bɛ ka min fɔ aw ye nin tɛ nkalon ye koyi han Alhaji Isa n'an b'a wele karamɔgɔ bɛɛ fɔ a bɔra Bahawa la k'a Berete ka bɔ Tata la ka bɔ Babindu la Sɔya Sinɛ Berete mɔden don Basegu den don ahan. Naam. A n'a baden ɲumanw min ye Jɛnɛba Sakɔ ye ani Aruna Sakɔ ka taa se Siyaka Sakɔ ma sike yi karamɔgɔ bɛɛ fɔ Naam. n bɛ Mumuni Sakɔ wele Naam. ka bɔ Keɲɛ Marakala Naam. Kɛlɛ commerçant an b'i fo k'i barikada ka bɔ Keɲɛ Marakala n bɛ Sanosi Ture barikada Marakala fajigi kɛlɛ commerçant ne b'aw fo k'a barikada kasɛti in kɔnɔna na a barika ni kanu na a barika jogo ni danbew la a barika yɛrɛdɔw la Naam. Ɔ karamɔgɔ bɛ fɔ ne jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ n'i ye barika da i ye sa n bɛ barika di i ka garibuw ye n bɛ Bugadari fo k'a kan ta ka bɔ Marakala bosodenw na kana jɔlɔkɔ kanta n'i ye Bugadari fo k'a kan ta bosodenw na kana jɔlɔkɔ n bɛ Amadu fo ka tila ka Salifu fo sofɛrikɛ min hakili sigilen bɛ ko tigatulu bari sabu dun portable min ye telefɔni fitinin ye ni dɔw b'a wele ko sirilɛ n'i ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ k'a wele k'i mago bɛ a la Mɔti Sikaso Burkina a ka don yen ka taa aw ka wajuliw kɛ aw ye walima ka t'i ka ala deli baw la ko minnu kɛlen bɛ k'i kamanagan n'a tɛ yen ni karamɔgɔ bɛɛ fɔ yɛrɛ ka déplaceli tɛ Aa ne karamɔgɔ bɛɛ fɔ i Salifu wele ka monturu jira la ko an b'a fɛ ka don lɛri min na a bɛ komi o bɛ yen. Bari sabu don mobili b'a bolo yan n'an b'o wele ko Nisa Patron. Salifu min hakili sigilen bɛ ko tigatulu sofɛrikɛ min ka permis ma kasi a ka dufa kɔnɔ sofɛrikɛ min ka kuma man ca. Naam. A bɛ ka komi n'o bɛ yen. N bɛ Salifu fo ka bɔ Burukina Faso. Ouédraogo n'a filili ma an b'a f'i ma Tarawele Bagituma mɔden Ouédraogo. Waliju wolonwula mɔden ne ni e don min ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ ye Alaji Bɛtila ye. Segu naani Marakadugu 9 Farakadugu 9 kuku ni bɛɛ b'a welenkɛ ni weta. Naam. Jɛnɛya dɛmɛ la a fɔ dɛ an bɛ belebele in fɛ yan bi ko Sakɔ. Alhaji Isa Sakɔ bamananw bɛ fɛn dɔ fɔ ntalen la o tɛ nkalon ye. Bamananw ko ko n'i ye bilakoronin faratɔ ye ni tura ye ko sani i ka ɲaga bilakoronin na k'i ka ɲaga a kɔmɔgɔw la. Jelidennin min b'a la ka kuma ye nin waati n'o ye Jelidana Danbɛlɛ dɔgɔkɛ ye a n'a ka kalanden a n'a kanubaa o de b'a la ka kuma i ye. Anw y'a sɔrɔ kala bɛ maa caman na ni barika t'i la ani kolangolo ka kan barika bɛ morikɛ min na Sakɔ. Ɛ karamɔgɔ bɛɛ fɔ anw b'a dɔn cogo di k'a fɔ e ye maa barikama ye Mali kɔnɔ yan réseau si tɛ Mali kɔnɔ k'a minɛ yan Bamakɔ yan ka taa bila Sikaso n'i sera yen n'i ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ hali n'a y'a sɔrɔ jatigila t'i la i na jatigila sɔrɔ Ala n'i ye mɔgɔw mago dilan k'a minɛ Bamakɔ yan ka taa bila Kaye n'i sera yen n'i ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ n'a y'a sɔrɔ kɔngɔ de b'i la i bɛ dumuni sɔrɔ k'a dun karamɔgɔ bɛɛ fɔ tɔgɔ nɔfɛ ka d'a kan i ye mɔgɔw mago dilan yen. K'a minɛ yen ka taa bila Moti n'i sera yen n'i ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ n'a y'a sɔrɔ minɛn b'i la i bɛ ji sɔrɔ k'a min karamɔgɔ bɛɛ fɔ tɔgɔ nɔfɛ ka d'a kan i ye mɔgɔw mago dilan yen. Sakɔ Biba n'an sigira nin kɛnɛ in kan a bɛnnen don an k'i ka wale ɲumanw barika da. Ne Jeli Daraba n'i ye ne sigilen kɛnɛ in kan Ala sababu a kira sababu Jelidana Danbɛlɛ sababu sabu ma nɔgɔ n'o tɛ dɔw b'a ɲini san kalo 12 u ɲɛ ka d'a ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ kan nka olu t'i ye. Ɔ e yeli ye bana adamaden fɛ garijɛgɛ de ye. O de la bi ne Jeli Daraba n ye fori ka bɔ n da kɔrɔ dakuru ɲɛ 2 nin kɛnɛ in kan k'a f'i ye hakɛto b'a ka sali Muhamadi ale bɛ Jelidana Danbɛlɛ fɛn min b'i kun ni k'a ca fɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ ye. Nin ye tiɲɛ ye n'i ye anw yɛrɛw ɲininka Mali kɔnɔ bi Vieux Daraba. Naamu. Ko la mori joli bɛ Mali kɔnɔ min bɛ wajuli kɛ n'i ye ne Jeli Dawuda Danbɛlɛ ɲininka n b'a f'i ye n ko karamɔgɔ Isa ko don. Naam. Waliju 7 mɔden. Naam. Sakɔ. Naamu Jelidana. O karamɔgɔ bɛɛ fɔ. Naam. Tanbaki t'a la dɛ. Naam. N'i y'a ye a fɔra ma ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ n ko kɔrɔ de b'a la. Naam. Kɔrɔ de b'a la ni mɔgɔ bɛ kuma dɔw bɛ yen an b'a mɛn ten nka maa caman bɛ yen o t'a kɔrɔ dɔn o de kosɔn ne Jeli Dawuda Danbɛlɛ ko n ko ne bɛ karamɔgɔ bɛɛ fɔ dɔn kɔrɔ de bɛ bɛɛ fɔ n yɛrɛ la. Awa naam a ɲɛfɔ an ye dɛ Dawuda. Ɔɔ Vieux Daraba o diyara n ye. K'e sigi jama ɲɛkɔrɔ. Naam. K'e bɛ waajuli kɛ. Naam. E bɛ kuma. Naam. Ka maaw sɔngɛnɛ fɔ. Naam. Daturu tɛ e bolo. Naam. N'i bɔra i na si fiyewu. I tɛ si. U b'i fa o. O tɛ wuli. Kuma Daraba b'a bolo. Naam. Nɛgɛ haya b'a bolo. Naam. Dibila b'a bolo. Naam. N'a y'i ja. Naam. Sɔrɔlasiw ɲininka bani. Naam. Sɔrɔlasiw b'a dɔn o. Est-ce que. Ka kisɛ bɔ i la. Naam. Aa karamɔgɔ bɛɛ fɔ b'a sigilen don ka kisɛw ta k'a d'i ma. Naam. Kelen. Naam. N'i y'i bolo kɔrɔta k'i b'a d'a kan. Naam. O dadulu b'a bolo la. Naam. I bolo jalen bi to. Awa naam. O dadulu b'a bolo. O bɛ karamɔgɔ bɛɛ fɔ bolo. Naam. O kuma na sa. O tɛ wuli. Aa kana suya kɛ dɛ n'i ye suya kɛ dɔrɔn o ma ɲi dugu bɛ jɛ k'i jɔlen to. Parce que. A y'olu sɔrɔ a fa de bolo. Awa naam. O de kosɔn ne ko a ye dɔnni ta tiɲɛ ye. Waliju 7 mɔden don. Kini ni nɔɔma bɛɛ lajɛlen ka karamɔgɔ bɛɛ fɔ barisabu a ye ko dɔ kɛ ne ɲɛna Burukina aa n yɛrɛ tɛ siran k'o don ɲogoro la dɔɔnin. Est-ce que awa naamu an bɛ fɛn dɔ wele ko kolonkalani. Tiɲɛ don. Haramu a y'a kɛ ne ɲɛna. Est-ce que a ko an kana nin si filɛ ko nin bɛɛ ye bidaya de ye. A ko n tɛ foyi y'ale ɲɛkɔrɔ. Est-ce que a ye fini kɔnɔ fini jɛman ta kɛlɛkanni k'a don kolonkala na kamalenkɔrɔ cɛ saba a y'u ta k'u bɔ dugu ma boulevard da la Bobo Julaso k'a kɔrɔta bɛɛ b'a kalama. Est-ce que o kɛra ne jɔlen ɲɛna. Naam. Aa minisiri min bɛ yen n'an b'a wele ko Sumana Sakɔ ka bɔ Ɲamina. Naam. Marakafin. Siga t'a la. Ee a dɔgɔkɛ don a sigilen bɛ kɛnɛ kan ne Jeli Dawuda Dɛmɛlɛ sigilen bɛ ka bamanankan nɛgɛ yɔlɔkɔ wa a ye. Naam. Ko a barika ye. A Sakɔ naam. A kana tɛmɛ morikɛ ɲɛfɛ o ye tiɲɛ a bɛ sali la nka a kana tɛmɛ a kɔfɛ o b'a sɔrɔ wo bɛ kulusi la. Siga t'o la. Naamu Jɛnɛba. I tɛ kɔngɔtɔ ye i tɛ fantan ye i tɛ dɛsɛbaatɔ ye i tɛ kɔlibaatɔ ye fantan ni sɔgɔma o ye tiɲɛ ye nka ni hɛrɛ sira o ye kɛlɛtigɛ kuma ye kaba ala ye fantan da ni hɛrɛ ma si. Naamu Jɛnɛba. Bɛɛ fɔ i tɛ fantan ye. I ye fɛn min kala a ye mago ɲɛ i ye tilala ka mago ɲɛ maaw ye. A ɲɛfɔ an ye. K'a Sakɔ b'i ban. Maaw bɛ n kɔ a fɔ i b'u ɲɛ kɛ ɔhɔn karamɔgɔ bɛɛ fɔ. Naam. Ne t'a dɔn. Naam. Ne m'a ko mɛn. Naam. Tiɲɛ tɛ. Tiɲɛ. N ma deli k'a ye o tiɲɛ kɛ n m'a ko mɛn o tɛ tiɲɛ dɛrɛ i y'a ko mɛn dɛrɛ. Ale kelen don. A fɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ de ma ko wahidu filanan t'a la barisabu don n'i ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan ale kelen don. Naam. Farafinna bɛɛ lajɛlen. Naamu Jɛnɛba. N'i ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ. Naam. Ayi ale kelen don. Isa ka ca dɛ n ka karamɔgɔ bɛɛ fɔ man ca la. Naamu Jɛnɛba Dɛmɛlɛ. N'an sera Kucala. Naam. A b'a ka so. Naam. A tɛ luwasela ye Amudalayi. Naam. N'an sera Segu. Naam. A b'a ka so. Naam. Amudalayi. Naam. A tɛ luwasela ye. Naam. A ye so jɔ 7 millions. Naam. Segu. Naam. N'an sera San. Naam. A ye du jɔ yen. Naam. Anjiri. Naam. Haa Bamakɔ yan Banakɔrɔ. Naam. N'i tɛmɛna Senu kan. Naam. A ye du jɔ yen k'a ban. Naam. N'a tɛ Falajɛ i bɛ taa Banakɔrɔ i bɛ taa ne ka morikɛ sɔrɔ yen ni Ala bɛ diɲɛ fɛn o fɛn di maa ma a ka d'i ma k'a sɔrɔ e ye denmisɛn ye. Naam. Dɔnni bɛ d'i ma dɔnni ka d'i ma k'a sɔrɔ e ye denmisɛn ye. Naam. Ni maa bɛ kɛ nafolotigi ye. Naamu Jɛnɛba. Nafolo ka d'i ma k'a sɔrɔ e ye denmisɛn ye. Naam. Ni maa bɛ kɛ masakɛ ye masakɛya ka d'i ma k'a sɔrɔ e ye denmisɛn ye. Naamu Jɛnɛba. Sako. A y'i laminɛ dɛ. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ Ala ye fɛn o fɛn kɛ e ye Ala y'a k'i ye k'a sɔrɔ e ye denmisɛn ye barisabu don an y'a mɛn maaw da ko n'i bɛ taa Makan k'i ka taa Makan e denmisɛn ma ko Ala ye farida fɛn o fɛn fɔ Makan k'i b'a bɛɛ kɛ karamɔgɔ bɛɛ fɔ e taara Makan ka na. N tɛ maa taalen Makan e san 80 wa an fɔ i taara mɔgɔw ka nafolo tiɲɛ kɛ i bɛ se ka mun kɛ yen. Foyi. Naamu Jɛnɛba. Ala ma ka t'i sigi guwa dɔ jukɔrɔ ka kini dun ka seri min k'i sigi yen ka seli n tɛ n'i bɛ taa Maka i bɛ t'i denmisɛn ma de ale tun taara Maka a denmisɛn ma a y'a farida bɛɛ kɛ hali min ma fɔ a y'a bɛɛ kɛ bari yɔrɔ dɔw bɛ yen dɔw tɛ taa yen ale y'a bɛɛ kɛ. Naamu Jɛnɛba. Sako. Haa ale ni Usumani Serifu Madani Hayidara u taara ɲɔgɔn fɛ Maka. Naam. Haa ani k'i jɔ alimami Segu. Naamu Jɛnɛba. A n'a ka Gawusu o bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn fɛ Maka ka segin bɛɛ bɛ Mali la yan bi. Naam. O de kosɔn moriw man'u sigi yan Makankaw ko tan Makankaw bɛ tan e yɛrɛ ma taa Maka fɔlɔ. Aa i bɛna dɔ de fɔ anw ye ten sa o. O tɛ wuli. Ninnu dun taara. Sɛbɛ la. O nana an kungo yɛrɛ tɔ nɔgɔya sa o. O tɛ wuli. Aw taalen Makan ka taa hiji ka fara wajuli kan an nana ka na anw kunfinw ka na an lafiya silamɛya yɛrɛ la n'o tɛ o kun ye dɔw fɔ o t'a dɔ ye. Siga t'o la. A y'an lafiya han walahi. Sako an nalen a y'an lafiya. Naam. Hali sini nin kɔni se min filɛ ka fɔ nin a fɔra hɔrɔn de o. Tɛ wuli. A fɔra da ye Segu. Tiɲɛ don. Naamu Jɛnɛba. O da jara o de bɔra Mɔnsɔn Jara la Segu. Naam. Jiri jara Jiriba jara Sago jara ni weta Segu 4 Marakadugu 9 Farakadugu 9 Kuku ni Bɛba Wɛlɛnkɛnɛ ni weta. I y'a ye ni Marakadugu 9 fɔra Ɲɛmina bɛ wele ni Ɲɛmina welela Sakɔw bɛ wele ni Sakɔw welela e bɛ wele. Aa Bayisa Sakɔ Alhaji Betilayi. Naam. A bɛ Segu Babugu tɔɲɔgɔn wele Segu. Naamu Jalala. Bansa 4000, bansa 400, bansa 40 ani balasa 4 ani balasa 4 ko dugulen bɛɛ t'a yɔrɔ dɔ jago ka se ne ɲɛ tanji. Naamu Jalala Danbɛlɛ. Ɛɛ Jeli Hawa dɔɔni fɔ Da Jara ye Segu. Bamanankan nɛgɛjɔlɔkɔ A bɛ w'an ye. karamɔgɔ Bamɔ de wele dɛ min ye Sɛki Keyita Sɛki Jara. Sɛki Jara. Naamu. N'u ko a ma ko Nansa Sɛki. Modibo. E ni Nansa Modibo don wa? A ɲɛfɔ dɛ. A bɛ fɔ ko Nansa Modibo nka u b'a fɔ ko Sɛki Ko Sɛki Modibo. Modibo tiɲɛ don. A barika ka wariw la Segu. Awa naamu. Fɛn min ni an t'o dɔn bamanankan kɔnɔ i ka kunnafoni o la masakɛ minnu tɛmɛna u ye baara min kɛ dɔ fɔ an ye. A bɛ Babugu Jara wele. Naamu. A taara filɛ Babugu ni kɔrɔ cɛ. Naamu. Bamanan don. A sa tuma mɛnna. Naamu. A bɛ Bitɔn Kurubali wele Bitɔn Kurubali maa fa donso. Naamu. Ka bɔ Bɛndugu ɲamana. Naamu. Bamanankɛ danna tile ma Isa Sakɔ ja ye diɲɛ tilekɛyɔrɔ ye a y'a to an k'an cɛsiri kulon tɛ diɲɛ na fɛn min n'a tiɲɛna maa bolo o de ye kulonkɛ ye maaw ye n ka ko tiɲɛ kalon don ala tun m'a dilan ni ala ye fɛn min dilan k'a ɲɛ jɔn tɛ se k'a tiɲɛ ni ala ye fɛn min tiɲɛ jɔn tɛ se k'a dilan n'i k'i bɛ jɔnni kunnadi bala ka hɛrɛ la ko saba bɛ yen ala b'o k'i la ni ka jɔnni kunnadi ka hɛrɛ k'a ye. Naamu Jalala. N'a bɛ malo k'a kɛ a bɛ bana k'a kɛ gɛlɛya k'i fa ka k'i kɔfɛ ala ye maa min yɔrɔ filɛ n'i k'i ɲɛ fila tɛ d'a tigi kan ala b'i ɲɛ fila ti maa tɔ b'a filɛ. Naamu Jalala. Ɛɛ karamɔgɔ bɛ fɔ i ka ko tɛ maaw bolo la a bɛ ala de bolo ala tɛ kɛ maa fɛ k'i janfa i bise tɛ suba tɛ ɲɛ kɔrɔtin tɛ ɲɛ tɛ dogodɔmugu tɛ ɲɛ tɛ barika de b'i la bahawa de ye bɛɛ b'i ba bolo. Naamu Jalala Danbɛlɛ. Awa naamu Jalala. Cɛw cɛ. Naam. Cɛw cɛ Sakɔ. Waajulikɛlaw ka jiriba sumaba ne ni e don. Fɛn fɔ karamɔgɔ Isa Sakɔ ye dɛ. Naamu. A ye fɛn min kalan a b'a dɔn. Awa naamu. Mali kɔnɔ. kɔnɔ ani Mali kɔ kan, farafinna ani farajɛla, karamɔgɔ bɛɛ fɔ. Isa mana dɔ cɛw la, fɛn min bɛ n ko min waraba donna sisan kulu la. Alhaji Bɛti Layi. Ha, Paris jajo ma goya i la. Naamu. Maa caman bɛ moriya la yan, n'i ko yɛlɛ Paris bɛ fa ɲuman, o hakili la ko n'i bɔra Dakar k'i bɛ taa Paris, o tɛ tiɲɛ ye dɛ. Sira kelen tɛ. Avion bɛ pan Bamakɔ yan, lɛri 5 a bɛ sanfɛ, a tɛ jigin duguma. Naamu. Isa mana dɔ cɛw la, Walahi. fɛn min bɛ n ko min waraba donna saga kulu la, olu jɛɲɛ. Jatigiw, ne bɛna fɛn dɔ fɔ aw ye, n'i y'a fɔ dɔw bɛ sɔn, dɔw tɛ sɔn. Hali moriya la, n'i kɔrɔla ka se yɔrɔ dɔ ma, wurudili dɔ bɛ yen, fɛn min fanga t'a ɲɛ bilen. Ale tun ye denmisɛn de ye. Ka taa Paris ka taa u mago dilan, ka tila ka segin ka na Bamakɔ. Tubabu bilen bɛ jɔ ara la da la. Naamu. Isa mana dɔ cɛw la, fɛn min bɛ n ko min waraba donna sisɛ kulu la, olu jɛɲɛ. Ha, karamɔgɔ bɛ fɔ fɛn jumɛn ne Jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ tugu i la. Naamu. Mɛriw ka ɲɔgɔn kunbɛn, n b'a fɛ ka kɛ mɛri ye, ne b'a fɛ ka kɛ mɛri ye, hali dɔw tɛ kɛ dutigi ye. Ha, nka Tangara ko Sikaso ko k'i fo siɲɛ 3 tako 3 Sikaso. Mali sigi ni bi cɛ a ɲɔgɔn ko ma kɛ yɔrɔ si, karamɔgɔ bɛ fɔ. Ha, Tangara ko k'i fo ko ale seginna ka kɛ Sikaso mɛri ye, ale na kani balo filɛ Sikaso. Sikaso. N ko kɛra dɛrɛ, o kɛra tako 3. Tako 3, tako 3, ani cɛ o cɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a y'a datu i la. A sigilen a ko Jeli Dawuda Dɛnbɛlɛ, n'i bɛ kuma don o don i kana ɲinɛ karamɔgɔ bɛɛ fɔ kɔ, i k'a fɔ i ka du tɛrɛn b'i ɲɛ Sikaso yan. Aa, Sakɔ. Ko Sakɔ biba. Naamu. Isa mana dɔ cɛw la, fɛn min bɛ n ko min waraba donna sisan kulu la, olu jɛɲɛ. O ye tiɲɛ ye. Sɔgɔmada fɛ, dunan, wula fɛ, dugutigi, cɛkɔrɔba ka siri bɔ nama. Maaw yo, bɛɛ b'a bolo kɔrɔta, bɛɛ ko tɛ dɛ. Kunun ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ, Naamu. ani bi karamɔgɔ bɛɛ fɔ. Naamu. Isa mana dɔ cɛw la, fɛn min bɛ n ko min waraba donna sisan kulu la, olu jɛɲɛ. I na o na, i b'a sɔrɔ kuranɛ da b'a sen kan. Naamu. Ala. A tɛ Naamu. kalan. Naamu. I na o na, i b'a sɔrɔ maaw sigilen bɛ karamɔgɔ bɛɛ fɔ. N bɛ min kɔni f'i ye sa, i bɛ taa mɛnisiw fɛ hali bi, ba min bɛ yen, o tɛ maaw bɔ dɛ. Naamu. Bari sabu dun, maaw ye bisimila yɔrɔ 3 ye, o de ye n kamana gansan karamɔgɔ bɛɛ fɔ. Dɔw ye dugumala ye, dɔw ye sanfɛla ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ. O tuma wateretigi ninnu minnu bɛna sufɛ sa dun. Aa, kabako. Morikɛ min bɛ fɛn sɔrɔ moriya la. A, walijɛ 7 mɔden. Fa Sakɔ, naamu. Bari ne nana su fɛ, n ko n bɛna nasɔngɔ minɛ, ne y'a sɔrɔ watiri minnu bɛ u cayara ne ɲɛ kɔrɔ kojugu. Naamu. A ala, n'i nana garibu minnu bɛ da la, u b'i bisimila. Dɔw yɛrɛ bɛ yen, telefɔni b'u bolo, portable, a b'a ka numéro di o yɔrɔ bɛɛ, karamɔgɔ bɛɛ fɔ ni dɔw bɛ kuma k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ kɛnɛ ma i ka watiri kɔnɔ, o fana ye n kabakoya tun dɛ. Isa mana dɔ cɛw la, fɛn min bɛ n ko min waraba donna sisan kulu la, olu jɛɲɛ. Sakɔ. Abija julaba mana don cɛw la, olu jɛɲɛ. Makan jula ye mun k'i la? Bari jula. Karamɔgɔ bɛ fɔ mana dɔ cɛw la, fɛn min bɛ n ko min waraba donna sisan kulu la, olu jɛɲɛ. Soyi ɲangara fɔli dɔ ma banna. N bɛna dɔɔnin fɔ aw ye Segu kan. Naamu Jeli Dawuda. Segu 4, Marakadugu 9, Farakadugu 9, do dugu 12. Naamu. Bi mɛ kow bila ka kɛ. Naamu Jeli Dawuda. A fɔra Da Jara ye. O Da Jara o de bɔra Mɔnzɔn Jara la. Mɔnzɔn Jara a ye Segu mara ka taa se saya don ma. Saya bana bɛna Mɔnzɔn minɛ don min na, aa a y'a ka jeliba wele. A ko Dantɛ. Naamu Jalala. A ko Dantɛ, Dantɛ ko a ma ko naamu. Naamu Jalala. A ko bana min ye ne Mɔnzɔn na nin ye tan. Naam. Nin ye ne laharata bana ye, fura tɛ bɔ a la. Naamu Jalala. Vieux Daraba. Naam. N'i ye banabaatɔ kɔni ye ka t'i da. Naam. Maa minnu nalen bɛ banabaatɔ kɔrɔ n'olu bɛ k'a kɔlɔsi. Naam. Olu k'a fɔ an ye dɔɔnin sinɔ a t'i ka baara la, a kɛnɛyara. Siga t'o la. Ni maa bɛ bana na. Naam. Fo n'a ye mɔniji tobi. Naam. K'a k'a da kɔnɔ. Naam. Tila ka bɔ a kan, tila ka taa kɔnɔ. Ɔhɔ, a fɔ a ma ko banabaatɔ. Ɔhɔ, Mɔnzɔn ka bana nana s'o hakɛ ma. Naamu Jalala. A walawala an ye. Naam. A ko wuli i ka taa ne denkɛ da nɔfɛ Banankɔrɔ. Naam. I ka taa wele ka na bana min ye ne Mɔnzɔn na nin ye ne laharata bana ye. Naamu Jalala. Alhaji Batumani Gaku, n bɛ foli kɛ Bamakɔ arajo bɛɛ lajɛlen ye. Ni n ye arajo Mali fo. Naam. N bɛ Bamakan fo. Naamu Jalala. Ka Liberté fo. Naam. Ka Kiledu fo. Naamu Jalala. Jɛ ka fɔ. Naam. Ginda. Naam. Olu ka directeur bɛɛ lajɛlen. An'u ɲɛmaaw. Naamu. N'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen. Naamu. An b'u bɛɛ fo. Naamu. Anw ye Segukaw ye, anw d'u ka arajow bɛɛ lajɛlen cogoya dɔn sa. Naamu. Ɔ nka an bɛ kelen kelen minnu dɔn. Naamu. Ɔ an bɛ to k'olu fo. Hali n'an bɛ minnu tɔgɔ fɔ u kana dimi dɛ. An ma kalan, an tɛ sɛbɛn dɔn. Naamu Jalala Danbɛlɛ. Ɔ Mɔnzɔn. Naamu. Ni Dantɛ taara da wele, da nalen a ko Segu tɛ se ka mara. Naamu Jalala. N'i ni tɔɲɔ ma jɛ. Naamu Jalala. Maa ni Segu tɛ se ka jɛ. Ka Segu mara. Naamu Jalala. F'i ka dɔnnimaw wele, e n'olu ka kɛ teri ye, olu ka k'i jɛ ɲɔgɔn ye, i bɛ sɔrɔ ka se ka Segu mara. Segu konɛgɛ saba filɛ nin ye. Bamanankɛ y'a niyɔrɔ tigɛ dugukolo la, a taara i da lahara. Naamu. Naamu Jalala. Mɔnzɔn salen. Naamu. A tile 7 ji bɔnna. Naamu. K'a tile dɛ bɛ ji bɔ. Naamu. Da ko Dantɛ, Dantɛ ko a ma ko naamu. A ko Dantɛ, Dantɛ ko naamu. A ko Dantɛ, Dantɛ ko naamu. A ko ne baba tile 7 ji bɔnna. Naam. A tile dɛ bɛ ji bɔnna. Naam. N b'a fɛ ka Segu 4, Marakadugu 9, Farakadugu 9, Sofa ni Dɔnba, Kuku ni Bɛba, Wɛlɛgɛnɛ ni Weta. K'u fara ɲɔgɔn kan n faw ani n kɔrɔ ani n kamisaw. Jalala. Ko n b'a fɛ ka sigi n fa nɔ na. Dantɛ ko a ma ko sabali. Sɛmuso kɔrɔ tɛ fɛnjugu yɛgɛyɛgɛ ka bila a den kɔrɔ dɛ. Naam. I baba m'a fɔ ko maa tɛ se ka Segu mara ni ni tɔɲɔ ma jɛ. Naamu Jalala. I tɛ tɔɲɔ wele wa? Naamu Jalala. O m'a fɔ ko maa tɛ se ka Segu mara fo ni dɔnnibaaw ka jɛ. Naamu. I tɛ dɔnnibaaw wele. Naamu. He, bi bɛ moriya bila ɲɛmina han. Naamu. Bi bɛ moriya bila duguba dɛ. Naamu. A y'u wele. Naamu. A ye n dɛmɛ. Naamu. Ka tɔɲɔw wele. Naamu. A ko tɔɲɔw. Naamu. A ko nka tɔɲɔ tɛ baara kɛ maa ye gansan dɛ, i bɛ tɔɲɔw min. Naamu. A ye tɔɲɔw wele. Naamu. Jiri. Naamu. O nakara yɛrɛ kɔnɔ na. Naamu. Maɲumaninfin. Naamu. Maɲumanin ɲɛ. Naamu. Kɔrɔ tɛ maa sigi. Naamu. N'a kɛbaa t'i bolo. Naamu. Maa ɲi tɛ bulon min kɔnɔ. Naamu. E dɔn ko kuma tɛ fɔ ye. Naamu. A ye tɔɲɔkuntigiw wele k'u fara ɲɔgɔn kan. A ko kolokisɛ sendɛgɛya dɛbɛ bɛɛ yan. Naamu. A ye n'o ta, a ka taa min, a k'a dusu kunkolo gɛlɛya ka fala ka bɔ a kan na. Naamu. N b'a fɛ ka na Segu bamanan wele, n b'a fɛ ka sigi n fa nɔ na. Ni bamanan sɔnna a fɔra a banna. Ni bamanan ka sɔrɔ a ka tila kunci ka tila dafara. An ma se ka fɛn o fɛn kunci, o ju la kulisi y'a ta ye, o kana gulɔki y'a ta ye, tɔɲɔ ko siya ko la don ɲuman. Naamu Jalala. Don fɔn tɛ ban dɛ. Naamu. U taara ɲɛba fɛ yen ka taa min. Naam. Ba ɲɛba fila ne bɛ baara don kun. Naam. 20 baara di yan. Naam. A ko n kɔrɔ. Naam. A ko la kɛ bɛ cogo di? A ko faama kɛ bɛ k'an wele ko an ka na min. Naam. Ko a b'a fɛ ka sigi a fa nɔ na. Naam. Ko ni bamanan sɔnna da la. Naam. A fɔra a banna. Naam. Ni bamanan banna da la. Naam. An ka tila kunji. Naam. Ka tila dafara. Naam. Ko an ma se ka fɛn o fɛn kunji o jula kusi y'an ta ye o kɛra dulɔki y'an ta ye tɔɲɔ ko siya. Naamu jelera. N kɔrɔ. Naam. Ala min bamanan banna da la. Naam. N kɔrɔ i ɲɛ tɛ ne jula kusi la a bɛ fara fara an bɛ. Naam. Anw tɔɲɔw ka sɔrɔ tɛ hɛrɛ la. Naam. K'o tɛ baasi ye. Naamu jelera. Naamu jelera. Bamanan. Naam. Da tilala a ye Dantɛ wele a ko Dantɛ Dantɛ ko a ma naamu a ko ne ye kolonkisɛ di tɔɲɔ ma tɔɲɔ y'i min. Naam. N b'a fɛ ka bamanan fara ɲɔgɔn kan a ko minko kelen tɛ tɔɲɔ kɛ ka baara kɛ maa ye. Naam. O fila a ye tilala ka tɔɲɔw wele ka kolonkisɛ sentigɛ dɛbɛ wɛrɛ d'u ma k'u k'o min ka falaka b'u kan na k'u dusu kunkolo gɛlɛya. Naam. Sakɔ. Jitigi ni matigi kɛlɛtigi ni fɛlɛtigi a ko tɔɲɔw ma a ko kari min filɛ a k'o tɛ ko kari wɛrɛ min bɛ d'o kan o tile maa bin n b'a fɛ ka segu bamanan wele k'u fara ɲɔgɔn kan n b'a fɛ ka sigi n fa nɔ na ni bamanan sɔnna a fɔra a banna ni bamanan ma sɔn a ka tila kunji ka tila dafara an ma se ka fɛn o fɛn kunji o jɔlɔ kulusi y'a ta ye o kana dulɔki y'a ta ye tɔɲɔw ko nin tɛ baasi ye n ka lamɛn bamanan banni na da anw tɔɲɔw ka sɔrɔ tɛ hɛrɛ la. O don bamanan don min fɔra o nana se bamanan kelen kelen n'a daminɛ ka fila fila n'a daminɛ ka na bulon fa tewu. N kɔrɔ a kɛ mɛ cogo di? A ko da kɛ mɛ k'an cɛkɔrɔbaw wele ko a b'a fɛ ka sigi a fa nɔ na. Ayi a ko o daji tu ka bɔ i da kɔnɔ ka bi kuma bɛɛ lajɛlen ka don ye. Da ka sigi an cɛkɔrɔbaw kunna an n'a ka ko min ala maa dilan sini. A kɔrɔw bɛ yen. Dakan cɛkɔrɔbaw wele k'a bɛna sigi a fa nɔ na. Karamɔgɔ a n'a ka ko min ala maa dilan sini. Naamu jelera. K'a baba to balo la n'i ye kolonkisɛ kɛ da tɛgɛ kɔnɔ k'a ka boli kelen tɛ bura kɔ. Naamu jelera. An n'a ka ko min ala maa dilan sini. Baɲaba. Baradon ka min su nana sa haraba kojo ma ŋana saba taama kuma doso cɛkɔrɔ b'a ta koko seleke jakuma cɛkɔrɔ b'a ta koko kankun kamalenba bɛ taama k'i tulo mada den sunalen bɛ k'a basi bila kɔlɔn kɔnɔ ji t'a yɛrɛ lama. Naamu jelera. A ɲɛfɔ an ye k'o ti mɛn ka kɛ min mana kɛ mɔgɔ min o de kan k'o lakale. Naam. Babinu den ni tata den. Naam. Manu Berete bɔnna ni Umaru Berete bɔnna ani Tijani Berete bɔnna. Naamu jelera. Cɛkɔrɔba ɲɛba fila nin de bɛ baara dun kun n kɔrɔ a ko a kɛ bɛ cogo di e n'a mɛn mun na segu bi a ko nwa da kɛ bɛ k'an cɛkɔrɔbaw wele k'a b'a fɛ ka sigi a fa dɔ la sisan ko o daji ti ka bɔ i da kɔnɔ. Naamu naamu an n'a ko ko ŋala maa dilan sini da ka se k'an cɛkɔrɔbaw kunna a kɔrɔw bɛ yen a bɛnakaw bɛ yen olu ma sigi fanga kunna fo da denmisɛnnin dɔw k'a fɔ k'a bɛna sigi an cɛkɔrɔbaw kunna sini fɛn min ye kolonkisɛ ka da tɛgɛ kɔnɔ k'a ka boli kelen tɛ bura kɔ an n'a ko ko ŋala maa dilan sini. Naam. Jeliya wa daminɛ. Min fɛn ni kuwafɛ kɛlɛ kɔrɔ sani kura jutigɛ. Naamu. Dugu nana ja sa. Naam. Bamanan kelen kelen n'a daminɛ bulon kɔnɔ ka fila fila n'a daminɛ ka na bulon fa tewu. Naamu jeliya. O tuma anw tɔɲɔgɔnw. Naam. Anw tora an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ. Naam. N kɔrɔ a fɔ gileki ɲumantigi min sigilen ye nin ye n'a ma ɲɛ ko an bɛɛ bɛ fɔlen na aha a ko Naam. A ko nɔgɔ n'a y'i da kun la dɛ. Naam. I ɲɛna woloma dɔ la. Naam. Anw tɔɲɔgɔnw sigilen an ye gileki ɲumantigiw tila ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ faama ma na fɔlɔ wolo saba dalen bamanan nana ka ne sigi wolo saba kan waraba wolo waraninkala wolo nturabilen wolo zero kulisi b'a la zero gulɔki b'a la sɛbɛnden 304 daralen bɛ gulɔki la bamanankɛ bɛ ɲɔ ka da tilancɛ la. Naamu jeliya. A ko dantɛ dantɛ ko naamu. Naam. A ko a fɔ segu 4 marakadugu 9 farakadugu 9 dodugu 12 ko ni bɛɛ b'a wɛlɛnkɛnɛ ni weta. Naam. Ko n b'a fɛ ka sigi fa nɔ na k'o ye jatigɛ kuma ye ko ne da sigilen don. Naam. O y'an ka hɛrɛ ko a fɔra a banna. An t'i fɛ ko bulon kɔnɔ na jɔya dɛ. Naam. Bamanan ma kuma. Naam. A fɔ dantɛ a fɔ bamanan k'o ka n jaabi. Naam. Bamanan ma kuma bamanan ye kunkolo don bɔrɔ la kunkolo don bɔrɔ la dɔwɛrɛ k'i sigi d'u ma k'i kibiri fila kɔrɔta sanfɛ k'i kunkolo don u ni ɲɔgɔn cɛ bamanan ma kuma. Naamu jeliya. Dantɛ nan'i kan da ko jitigi ni maatigi kɛlɛtigi ni ba fɛlɛtigi anw segu hɔrɔnw anw segu bamananw an sɛbɛkɔrɔ cɛ an t'i fɛ. Naam. I kɔrɔw bɛ yen. Naam. I binakaw bɛ olu ma sigi fanga na f'e ye denmisɛn dɔ. Naam. K'a sɔrɔ i ba bɛɛ bɛ balo la. Naam. I bɛ fɛn min k'an cɛkɔrɔbaw la. Naam. Anw t'o dɔn wa. Naam. Aa bamanan ɔhɔ dantɛ y'an kɔnɔ ta fɔ. Da sigilen a wɔsira gileki kɔnɔ gileki jɔyara bamanankɛ kan na a ko tɔɲɔgɔn yalima yala aw sigilen bɛ mun na tɔɲɔgɔn ko faama yɛlɛ ko anw ka mun kɛ ko an farala fɛn min ma. Naam. N'u ye min bɔra a ka gileki kala o bɛ jelenikala wuli o kunkolo la o bɛ ɲɛngulu tigɛ sankolo la k'i danbere tigɛ lahara la san'a ni ka ban a bɛ kulusi juru tigɛ ka gileki sama ka bɔ a kan na k'o bila kɛrɛfɛ k'i kunfa dɔ wɛrɛ la. Naam. Aa fali nana digi bamanan na Naam. bamanan tɔw ko tɔɲɔgɔn ma ko a y'a jɔ. Naam. An bɛɛ ma fan t'i fɛ dɛ faama a ko a bɛɛ y'a fɔ. Naam. Aa jitigi ni maatigi kɛlɛtigi ni fɛlɛtigi a ko tɔɲɔgɔn ma ko a y'a jɔ ta. Naam. A ko maa jugu ka ɲi kɛrɛfɛ. Naam. Ninnu to yen. Ɔ tɔ minnu porokotora sa hali sini n'a fɔra ko tɔnsigi bɛ yɔrɔ dɔw la maa dɔw bɛ taa sɔrɔ tɔnsigi banna ɔ olu tora ka ɲininkali kɛ n kɔrɔ a kɛra cogo di ee a ko fanga sigira. Naam. A ko jɔn sigira a ko da sigira dɛ n kɔrɔ yala an m'a fɔ an t'a fɛ wa a ko se bulon kɔnɔ a ko ŋolo a ko o to bɛ bulon kɔnɔ. Naam. A ko zankɛ dun. A ko o to bɛ bulon kɔnɔ. Cɛ o cɛ k'i tɛ da fɛ bi bolo wɛrɛ y'i ta ka bɔ. Hali yɛrɛ maa se bi n'i k'i tɛ da fɛ bolo wɛrɛ na bɔ n'i ye a ko n kɔrɔ hɔn an fana fɛn min ma o kɔni tɛ ɲɛ ko se bulon kɔnɔ. I bɛ cɛ o cɛ dɔn cɛ o cɛ k'i tɛ da fɛ bi bolo wɛrɛ y'i ta ka bɔ hali yɛrɛ maa se bi n'i k'i tɛ da fɛ bolo wɛrɛ n'i ta ka bɔ. Ɔ ko n kɔrɔ n'a y'a bila bolo min kan an tɛ se ka bɔ o la o bɛ taa an kun an t'a fɛ. O tuma o bɔlen sa. Dantɛ nana ko jitigi ni maatigi kɛlɛtigi ni fɛlɛtigi. Jiri jara jiriba jara sɔngɔ jara ni weta. An ka taa kaburudo la i ka t'i fasu kasi. A ko yala n'an sera kaburudo la i fasu kasi bɛ kɛ cogo di? A k'i b'a fɔ wo ma ne ta tiɲɛna wo ma n bɛ nin kɛ cogo di da ko n sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ n t'o fɔ. Fasu kasi ye tiɲɛ ye a tɛ dabila kɔrɔ i fasa mɛn ka fɛn don. Ɔ k'a daminɛ Segu ka taa gosi Kulukɔrɔ. O disɔngɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na di ne da sigilen ma ne k'a fɔ wo ma ko n ta tiɲɛ o la n sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ n t'o fɔ. K'a daminɛ Farakɔ ka taa gosi Kulukɔrɔ o disɔngɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'o di e ma jeliba. Jeliba ko barika Sakɔ a ma kɛ ne ɲɛna a ma kɛ e ɲɛna da ka lakaliw don. Fɛn fɔ Aminata ye ko a ko ne duka sangara ka jara jiriba jara sɔgɔma jara ni weta musow b'a fɛn fɔ a ye e ka fɛn fɔ titre foncier circulation bloquée. Madame Sakɔ e ma nin yɔrɔnin mɛn. Ala foli bi di Minata ma foyi ma kanu jɔnmɛ ni daga. Ni ye miiri Minata la foyi ma kanu jeli muso Hawa ka foli do foyi ma kanu. Ni ye miiri Minata la foyi ma kanu jelikɛ Dawuda ka foli do foyi ma kanu. Ni ye miiri Minata la foyi ma kanu Buye Daraba ka foli do foyi ma Fɛn fɔ ne yɛrɛ baden Jelika. Ni ye miiri Jelika la foyi ma kanu N'a yɛrɛ baden Sakɔ. Jelimuso Hawa ka foli do foyi ma kanu. Ni ye miiri Jelika la foyi ma kanu Jelikɛ Dawuda ka foli do foyi ma kanu jɔnmɛ ni daga. Fɛn fɔ Nabidu ye i ka fɛn fɔ Tata ye. Ni ye miiri Nabindu la foyi ma kanu jelimuso Hawa ka foli do foyi ma kanu. Ni ye miiri Nabindu la foyi ma kanu Tɛnɛ Bindu kɔni. Jelikɛ Dawuda ka foli do foyi ma kanu jɔnmɛ ni daga. A bɛ diɲɛ balu de wele ka ko dilan mansa wele. Tɛnɛ Bindu. Ni ye miiri Tɛnɛ Bindu la foyi ma kanu jelimuso Hawa ka foli do foyi ma kanu. Ni ye miiri Tɛnɛ Bindu la foyi ma kanu jelikɛ Dawuda ka foli do foyi ma kanu. Ni ye miiri Tɛnɛ Bindu la foyi ma kanu Buye Daraba ka foli do foyi ma kanu jɔnmɛ ni daga. Fɛn fɔ Segu Sɔnda ye. Aa karamɔgɔ bɛ fɔ terikɛ n'a badenkɛ min ye Segu ye Sɔnda. A filɛ nin ye Yuwaru morikɛ min ni Ala ka di. Ni ye Nka bi a bɛ Bamakɔ yiri foyi ma kanu. a filɛ nin ye Jalakɔrɔ jisira la Bamakɔ yan. Hawa ka foli do foyi ma kanu. Fɛn fɔ Segu Sɔnda ye. Ni ye miiri Segu la foyi Sɔnda a filɛ nin ye Jalakɔrɔ jisira la. Dawuda ka foli do foyi ma kanu jɔnmɛ ni daga. Fɛn fɔ a dɔgɔkɛ ye min ye Seri Ibrahima Sɔnda. Ni ye miiri Burama na foyi ma kanu jelimuso Hawa ka foli Uye daraba ka foli do foli makanu jɔmɛni daga. Siga dɔnkili la. Alahu taala ye nafoloko dadulu di morikɛ min ma, ka kasɛti in dilan k'a ci n ka morikɛ ma, ka kasɛti in dilan k'a di n ka Alhaji Bɛti Layi ma, Makan Jula ani Pari Jula. Ne ye kuma dɔ de mɛn karamɔgɔ bɛɛ fɔ ka wajuli kɛ kɛnɛw kan ani arajow la. Alahu taala ye maa min yɛrɛ ta cɛ, maa ta cɛlen n'o bɛ na ale yɛrɛ fɛ, i bɛna sɔrɔ a bɔra kelen k'a sɔrɔ a taara dugu la, kelen natɔ ka moto ka tiɲɛ, kelen mobili k'i turu k'i jɔ gudɔrɔn cɛmancɛ la fo maaw k'a poussé k'a don garage la. N tɛ Alahu taala ye maa o maa mago dilan, n'i wele i bɛna karamɔgɔ bɛɛ fɔ sɔrɔ a ka so yen, i b'a sɔrɔ a ma taa yɔrɔ si. Ayi sika Ala ko cɛ. Walaju wolonwula mɔden mun kɛra sa? Ala. Naam. Jeli Dawuda Dɛmɛlɛ, e ni jɔn don dɛ? Ne ni Alhaji Bɛti Layi don. Naam. Min ye Isa karamɔgɔ bɛɛ fɔ Sako. Sako. Naam. Naamu Jara Hawa. Dɔnɔrɛ ɲinanne ma gariba mama fantan mɔnɛ. Alhaji Bɛti Layi, barika da Ala ye, i ka barika da kira ye, i ka barika di fa ye, i ka barika di ba ye, ka maa ka k'i ɲɔgɔn kow da ba ka barika don. Naamu Jilada. Dɔnɔrɛ ɲinanne ma gariba mama fantan mɔnɛ. Bakari Camu ka garibu don. Janini janine dɔnɔrɛ dɔ samayana basi de dɔnɔrɛ dɔ gariba mama. Garibu waliju waliju n'o bɛ Mali kɔnɔna yan, ni maaw b'o dɔn, ni maaw b'o mankutu dɔn, sale ni balolen a bɛɛ lajɛlen ye dugawu kɛ morikɛ min ye. Aa waliju wolonwula mɔden ye. K'a Sako. Dɔnɔrɛ ɲinanne ma gariba mama fantan mɔnɛ. Ha morikɛ min ko fɔra k'a sɔrɔ a ma bange. Karamɔgɔ bɛɛ fɔ kɔni Alhaji Bɛti Layi. Naam. Ne filɛ ka morikɛ min mankutu aw ye tan, cɛkɔrɔba tɛ o, n ko den don, nka Alahu taala yɛrɛ y'a fɔ ko n'a bɛ maa kɛ waliju ye, a b'i kɛ waliju ye k'a sɔrɔ i ye denmisɛn ye. Barisabu dun sallallahu alaihi wasallam min arasuli ye, a ka kiraya dira a ma k'a sɔrɔ denmisɛnnin don. Ala bɛ fɛn o fɛn kɛ, Ala t'a kɛ gansan. Sako. Janini janine dɔnɔrɛ dɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ de dɔnɔrɛ O ye tiɲɛ ye. dɔ gariba. Aa a ye dɔnɔrɔ dɔn dɛ. Ɔ Jeli Hawa, e y'o yɔrɔ min fɔ, o ye tiɲɛ ye, o tɛ jeliya kuma ye dɛ. Barisabu dun dɔnɔrɔ kɛra don min na Sikaso, o y'a sɔrɔ anw bɛ yen. Aa cɛw minnu mana a ye, Janini ko minnu mana morikɛ ye dɛ, k'a deli k'u b'a sen minɛ k'a ka sabali. Dɔnɔrɛ dɔ gariba O kɛra. mama. Sakɔ kanu bandi filɛ, n'i y'a di i ka mobili kɔnɔ don min k'a joué, haa ne Jeli Dawuda Dɛmɛlɛ kan don ni muso Hawa ni arajow y'a joué don min ko ne ni karamɔgɔ bɛɛ fɔ don, n bɛ kuma n malolen tɛ, n bɛ kuma n ja tigɛlen tɛ, n tɛ ka yɛrɛ yɛrɛ n kuma fɔtɔ. Barisabu ɲamakala sa yɔrɔ min ma sa, haa moriw jeliw n b'o de fɔ aw ye, mori kamalenw k'o fɔ aw ye, jeli kamalenw, n'a bɛ kuma a y'a hakili sigi a ka kuma, a ka maaw filɛ fɔlɔ ni ka kuma. Ka kuma maaw kan i tɛ a tigi yɛrɛ dɔn. Jeli bɛ nkɔni fɔ hɔrɔn ye, e tɛ hɔrɔnkɛ in yɛrɛ dɔn, i t'a bɔkolo dɔn, i n'a ma jɛ k'i bɛ kasɛti dilan ko k'o ci o ma, a fɔ i bɛna nkalon da a la kɛ. Ne Jeli Dawuda Dɛmɛlɛ.